Bamako ana lamini cɛ faramuso ka denmisɛnnin mabakɔrɔ Garange ni y'an sigilen kunnafoni bala kɛnɛ kan waleɲumandɔn foli bɛ ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ Garange dugu ma jɛ ka ban a bɛ giri ka donso bɛ n'a kunkotafan don an bɛ deli k'o de fɔ bilakun wɛrɛ tɛ anw na o de ye ka boli joona ni ka kumasoba in magwɛn maa minnu ye kalimutabaaw ye olu ka sɛgɛn u ka sunɔgɔbaliya u ka magwan olu tilalen kɔ ka ban nana masumalen an ka nafolo ta ka don a la k'a fɔ ka nɔgɔ bɔ a la an t'i y'a kɛnɛ kan an ka hakilina tɛ an sen t'a la an da t'a la sɛbɛnnikɛlaw bɛ min sɛbɛn anw de b'o lakale tuma dɔ la Garange fɛn minnu bɛ fɔ a ka di dɔw ye u bɛ yɛlɛ ten kwa tuma dɔ la an bɛ fɛn dɔ fɔ o man di dɔw ye dɔw bɛ se ka bali ka dimi ka sin k'a fɔ k'u y'a daminɛ anw sen t'a la an da t'a la an ka foyi t'a la baara in taabolo de don ni dɔw tilala sɛbɛnni na dɔw b'a lase o tuma Garange ni fɛn mun taara maa min jimi sira fɛ an bɛ kurun kelen kɔnɔ n'a ma taa maa min jimi sira fɛ an bɛ kurun kelen kɔnɔ sabu an da t'a la an ta ye lakaleli ye bi sɔgɔlen na baara taabolo filɛ nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ nɛgɛ tigi yɛrɛ bolo n'o ye an bɛ Jakite Bunteni kun n'o ye arajo jɛgɛ fɔ officiel YouTube ye o fɛnɛ nunjuru b'a bolo cɛ kelen bolo caman e ni ne an kɛn bɛ k'an wakili don kunnafoni sɛbɛnw na da sɛbɛkɔrɔ sɔsɔlen bɛɛ e ko cogo di namu bi alamisa ye o don Bamakɔ a n'a tɛnkundugu ko alamisa ko Buhani Gejulu namu o tuma alamisa dɔw bɛ ka furu siri dɔw bɛ ka taama dɔw bɛ baarakɛyɔrɔ e ni ne an y'an sigi ka sɛbɛnfuraw de ta k'o da ɲɛkɔrɔ an b'a lakali bonya ani karama kɔnɔ hali alamisa o ye tiɲɛ o tuma Garange n'Ala sɔnna o tuma min ye sunkalo ɲɛkɔrɔla furusiriw an yɛrɛ bɛ kumaso in kɔnɔ an tulo bɛ cortège tɛmɛcogo la u bɛ ka sonné cogo olu bɛ ka sonné an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ Ala k'a bɛɛ kɛ fu ye Ala k'u funu fɔ ɲɔgɔn kɔ yarabi Ala k'u ka sumukan bɛn an bɛ Jakite an bɛ taa ale fan fɛ Buwa Jabatɛ namu an nana an pɛrɛnlen don kosɛbɛ o tuma lamɛnjɛkulu k'u tulo ma jɔ jɛka fɔ an y'a daminɛ wulibali don Garange ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ ntomo bɔkun ye fɛrɛ la dɔn ye ne bɛ n tigɛ don joona l'indicateur de renouveau maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Seydou Jara Jarakɛ Kolobakari min ye Jarakɛ ye Garange a ko min ye Mali kuranko ni jiko minisiri ye n'o ye Bouakari Diané ye Garange a ye kumana sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ i b'a ye k'a fɔ a ye taama boloda min ye tarata don kunna sini février kalo tile 18 Garange ni ka taa EDM SA jabalaba la n'o ye direction générale sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye EDM SA baarakɛlaw ye jamana ye dana ta ka da cɛ ni muso minnu kan ni ka t'olu la kumaɲɔgɔnya i b'a ye k'a fɔ kumaɲɔgɔnya in fɛn caman de saradaliw ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko kuranko ni jiko minisiri jamanakuntigi ka dana b'a ka janko malidenw bɛ se ka bɔ tɔɔrɔ kɔnɔ wa min y'o baara kɛbaw fana ye i b'a ye k'a fɔ a n'olu ka ɲɔgɔn na hakilinaw dɔn min bolodalen bɛ jamana fɛ o ka se ka f'u ye sɛbɛnnikɛla ko a ko o ti dɔwɛrɛ ye min ye Bouakari Diané ye kuran ni ji minisiri ye a tilalen kɔ a ka lajɛliw la min ye EDM SA ale ɲɛmaaba i b'a ye k'a fɔ a n'o ye ɲɔgɔn ye kuma min b'a fɛ a ko ale ti bin n'a yabada sabu k'a nakun don Garange a y'a kankɔrɔta n'a ye sɛbɛnnikɛla ko a ye mun ni mun de fɔ i b'a ye k'a fɔ o de ye sunkalo kalo n'o ye kalo lɔhɔrɔmaba ye silamɛya kalo don hinɛ ni makari kalo don Garange ka fili ka kunbɛ kalo don arijinɛ yɛrɛ sɔrɔli kalo don sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jamana in lajɛ i b'a ye k'a fɔ sunkɛlaw de ka ca a ko Mali ye layiki ye nka n'i y'a lajɛ maa minnu bɛ alisilamɛya kɔnɔna la Garange i b'a ye k'a fɔ olu de ka ca kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye sunkalo ye a ka se ka fo maaw la min ye malidenw ka se ka lafiya sɔrɔ maa minnu bɛ sun o maa minnu tɛ sun o Garange k'a daminɛ Kidali ka taa bila fo Kayi bɛɛ lajɛlen ka damu sɔrɔ kuranko la o tuma k'u y'o ŋaniya siri sɛbɛnnikɛla ko ŋaniya sirila nka Kongo kun tɛ ci a ɲɛkɔ min ye jamana gouvernement ye kuma min fɔ Garange k'a yira k'a fɔ nɛgɛjuruso la o tuma ko jɔnni bɛna tigɛ ka bila wagantɛ kɔnɔ ni ka se k'o don tajiw la janko malidenw ka kuran sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko min y'o jɔnni ye min ye minisiri Bouakari Diané a y'a yira k'a fɔ n'i ye jamana yɛrɛ taabolo lajɛ a ko bɛɛ n'i ka baara dɔn a ko sɔrɔsiw ka baara ye jamana lakana ye su ni tile olu b'o baaraw la olu tɛ sɛgɛn o la
a ko min ye jamanadenw ye ko mun de ɲinina anw fɛ o de ye k'an mago don an ka jamana la ka hakili to an ka jamana la an fana bɛ se ka min kɛ jamana bɛ se ka taa ɲɛ o tuma min ye jamana marabaw ye u y'a yira k'a fɔ jamana tɛ tɔnɔmada Garange min ye jamana ko la foyi tɛ dɔgɔya wa foyi tɛ caya jamanadenw k'u b'a dɔn k'a fɔ min bɛ jamana kɔnɔ o tuma u n'a ta o ta Garange min ye jamanadenw ye k'a ɲininen bɛ jamanadenw fɛ dɔrɔmɛ kelen man dɔgɔ ba kelen man ca o tuma min ye dɔrɔmɛ 20 ye k'o ni tigɛ tigɛ an ka nɛgɛjurucikanw na min y'an ka fɔrifaw la ni k'o bila kɛrɛfɛ Garange b'a ye k'a fɔ mago bɛ nafolo min na n'o ye miliyari 100 miliyari 40 o tuma ko n'an jɛnna n'a ye i ka dala k'a fɔ ko wari in bɛ sɔrɔ min ye minisiri Boubacar Diané Garange a kɛtɔla ka kuma in fɔ a ye fɛn dɔ fɔ fɛn mun ni fila don a ko ni Ala ni kira sɔnna ma min ye Ala ni kira sɔnna ma a ye taa ni ka segin kɛ kuma in kan o tuma u b'a yira k'a fɔ ni malidenw sɔnna tigɛtigɛli ma o tuma min ye kurantigɛ in ye a bɛ ban nka ni malidenw ma sɔn tigɛtigɛli ma an k'an sigi a kan dɛ kuma in b'o de yira dɛ o tuma an ka sɔn a ma Garange sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Seydou Jara ye a ko min ye Boubacar Diané ye ale kɔni ye kuma fɔ ka nɔgɔ bɔ a la jamana mago bɛ miliyari 100 ni miliyari 40 na a ko n'i ye wari in lajɛ wari in kunkanko kuma ka bon wari in maa min kɔni bɛ n'ale bɛ wuli ka jɔ la nɔfɛ o y'an ka sɔrɔ ni nafolo minisiri ye n'o ye ministre de l'économie et des finances ye nka n'i y'a lajɛ Mankutu ni Dawula mun bɛ wari in na ale fana siranna wari in ɲɛko ye min ye wari in ye k'a bɛna taa bila yɔrɔ min na mara la o ye jamanakuntigi yɛrɛ kɛrɛfɛ n'o ye présidence ye nin wari in kɔni a tɛna di minisiri ma a tɛna di directeur ma a bɛ taa bila présidence de la jamanakuntigi yɛrɛ kɛrɛfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye jamanakuntigi ye ale yɛrɛ de kɔni bɛna wakili don wari in na n'o ye général d'armée Assimi Goïta Garange janko dɔrɔmɛ 1 kana wari in jɛ a ka se ka don a donda fɛ min fɔra wari in kunkanko la o ka se ka ɲɛnabɔ malidenw ye o tuma min ye lɛri 19 ni wari in sɔrɔla o tuma sunkalo kalo kɔnɔna na k'a bɛna o de sɔrɔ kuran na ɛri ye tile kelen ɛri 24 an bɛna 19 sɔrɔ duuru dɔrɔn bɛ bila kɛrɛfɛ kɔni n'a sera ka kɛ n'an tora la yɛrɛ a bɛɛ bɛ dafa o ye tiɲɛ ye Garange o tuma k'a fɔ k'a bɛɛ bɛna dafa kudayi tɛ dɛ ko sunkalo kalo 1 dɔrɔn de ko don k'a fɔ ka nɔgɔ bɔ a la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Boubacar Diané ye n'o ye kuran ni ji minisiri ye a ko tɔɔrɔ min kɛra malidenw ka salon sunkalo la ka sababu kɛ kurantigɛ ye Garange ka sababu kɛ min ye funteni ye o tuma ko jamana y'i ɲɛmaw y'o dɔn koyi o tuma ko ɲinan ta in u bɛ ko bɛɛ kɛ janko ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ malidenw ɲanina malidenw sɛgɛnna malidenw tɔɔrɔla Garange malidenw muɲuna o tuma ko muɲi k'a bɛna dɔn malidenw ye o tuma k'u y'a baara daminɛ ka ban hali bi k'an ka muɲu ni sabali k'an ta ɲuman ye filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ Seydou Jara ale ka sɛbɛnni don u ka bi bɔli a ɲana karamɔgɔ Buwa namu lɔkɔliden bɛna kuma i kuma n ka kuma i ye ɲɛmariya kosɛbɛ investigateur o kumalen bɛ bi o ko de jamana ɲɛmaaya yɔrɔ u ka da dumuni namu k'o ka dɔ bɔ a la o dɔ bɔ a la an hakili la samiyɛ san 2024 kasabi dɔ farala ɲɔgɔn kan n'o ye miliyari 101 bɔɲɔngo ye sefa wari san 2024 sige o ko a bɛ kalo damadɔ bɔ kɔrɔfɔ kɛra premier ministre fɛ Abulayi Mayiga finitigi a kɔrɔfɔ in a bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ jamanakuntigi yɛrɛ de fɛ n'o ye an ka général d'armée ye Assimi Goïta gouvernement i bɛna ka na lajɛ k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ dɔ bɔ n'a ka kɛ kasabiw la ca bɛ kɛ ni kasabi minnu ye k'o fara ɲɔgɔn kan yaasa jamana a bɛ se ka nɛnɛkili cogoya min na o la sa i bɛna ka na ye baarakɛda damadɔ u y'olu fɔ CNT yɛrɛ bɛ o la présidence bɛ o la ka taa se yɔrɔ caman ma dɔɔni dɔɔni i yɛrɛ ka kuma ka jɔni puruti olu ka fara ɲɔgɔn kan hali faamaw ka mobili jɔyɔrɔ ko n'o ye parki auto ye olu hali taji n'o ye bɔ ninnu ye olu bɛɛ lajɛlen u bɛna ɲɔngiri yafama b'a la dɔɔni ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen la dɔɔni min bɛ bɔ o ka kɛ ka jamana k'a dɛmɛ k'a yakuya k'a sankɔrɔta u ka nin wuli ka jɔba ninnu ala la ko foli kɛra ka ɲɛsin faamaw la kosɛbɛ i bɛna ka na ye dɔw kɔni y'a yira u ka nin waleya min kɛlen filɛ nin ye a bɛ bɛn dɔw ma o nka a tɛ bɛn dɔw ma dɛ sige doni minnu kɔni ni kasabiw bɛ taa la kosɛbɛ fɛɛrɛ kɔni ka tigɛ yakuma b'a la caman ka ndaraki ka bɛ o la nka
kama mairie dɔ bɛ yen an kila a bɛ commune 4 nan de la Abdala Yatara ale ye conseiller communal kɔrɔ ye ale ka kɔrɔfɔ kɔni kɛra min ye halisa dɔ bɔnna de ka kɛ ni dɔ bɔnna kɛra k'o fara ɲɔgɔn kan hakiliw bɛ sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka hakiliw k'olu kɛ kelen ye o ye mun ye ayiwa u ka kasabi min bɛ di u ma n'o ye sanfɛfɛnw ye dɔ ka bɔ olu la halisa président de la transition yɛrɛ dɔ ka bɔ ala halisa premier ministre dɔ ka bɔ ala halisa conseil national de transition CNT dɔ ka bɔ olu fana fan fɛ yafuma b'a la nka hali o la u bɛ kasabi minnu k'olu bɔ k'a fara k'a ka kɛ ka jama ka baara kɛ k'o y'ale ka hakilinata ye. Yatarakɛ maa tɛ se k'a sɔsɔ a ta la ni kuma wulila bɛɛ b'i hakilinata de fɔ bɛɛ b'i sagonata fɔ nka a bɛ taa laban tiɲɛ de la yafuma b'a la fɛn damadɔ bɔ kɔni bɛ yen ala la ko olu ka ɲɔngiri de ko n'o kɛra yafuma b'a la an ka budget a bɛ sankɔrɔta sɔrɔ yafumaya b'a la kosɛbɛ hali conseil économique olu ka fan k'o fana lajɛ o conseil de collectivité o fan k'o fana lajɛ bɔbɔna ka kɛ olu bɛɛ lajɛlen yafuma b'a la. U yɛrɛ ka kuma ko train de vie n'a nɔgɔyara a ka d'an bɛɛ lajɛlen la n'a dun gɛlɛyara ayiwa an bɛ yan dɛ dugu tɛ wuli morikɛ n'a ka wala kɔ kosɛbɛ o la sa i bɛna ka na ye fɛn dama camanbaw de bɛ yen minnu alala n'a kasabi yanga ka bon donc fɛn fɛn yanga ka bon an k'a ɲini dɔ bɔnna ka k'o la o de kɔni bɛ se ka fisaya an ma yafuma b'a la a bɛ kɛ sababu ye jamana yɛrɛ ka sankɔrɔta a n'a ka yiriwa k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɔrɔ o kɔnɔ wa nafa a bɛ sɔrɔ a kɔnɔ yafuma b'a la o kasabi bilayɔrɔ k'o fana ka ɲini ka sɔrɔ a la yafumaya b'a la kosɛbɛ o tuma kɔrɔfɔ min sɔrɔ la ayiwa investigation kɔnɔ o de ye nin ye bi yafuma b'a la. ale Garanke i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ ne bɛ n tigɛ don joona nouvelle patrie maa min y'a sɛbɛn o ye Sori de Mopti ka kalimu ka di Garanke a ko min ye jamana masakɛ kɔrɔ ale de y'a sɛbɛn n'o ye Sori de Mopti n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ala ma hinɛ la Garanke ale ka fanga dafirila san 2020 Cɛnkɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ min ye san 5 sɔni an bɛ k'an kun dɔ kan an ye 4 sɔrɔ ka ban Garanke Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafirila ni hakilina minnu ye ko yalima a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔra Mali kɔnɔ wa Sori de Mopti ka kuma don dɛ e tɛ ne tɛ ni sɛbɛnkɛla lakali sɛbɛn an na lakali sɛbɛnkɛla ko Garanke i b'a ye k'a fɔ min ye jamana masakɛ kɔrɔ ala ma hinɛ la a bɛ tiɲɛ so anw bɛ nkalon so n'o ye Manden Mori Manden masa Ibrahim Boubacar Keita IBK i b'a ye k'a fɔ jamanadenw wotera ye min k'a kɛ Mali président ye sɛbɛnkɛla ko a ko Ibrahim Boubacar Keita a ka k'a to a ka jamanakuntigiya la Garanke i b'a ye k'a fɔ funufunu wulila nɔfɛ funufunu min wulila nɔfɛ jɔn de ye funufunu wulila nɔfɛ a ko min kɔni bɛnbaliya dugu jɛra ni politiki maaw ni ɲɔgɔn cɛ Garanke min ye kunun teri olu de nana kɛ ɲɔgɔn sinaw ye Garanke i b'a ye k'a fɔ ka kangari da a ma ɲa min kɔ a kɛra o ye min ye politiki maaw olu wulila ka kow ɲagami Garanke min ye Ibrahim Boubacar Keita i b'a ye k'a fɔ a n'u u filila ɲɔgɔn ka tiɲɛ ma a ma ɲa min kɔ Surasiw nana baara tɔ lase sɛbɛnkɛla ko min ye Surasiw ye tigɛra taara k'a fɔ Surasiw ye Garanke i b'a ye k'a fɔ jango fitina kana wuli jamana kɔnɔ min ye Surasiw ye u ye malidenw ɲɛji cɛ Garanke i b'a ye k'a fɔ u b'o de sigi kɔnɔna la bi sɛbɛnkɛla n'o Sori de Mopti ale kɔni y'a yira k'a fɔ Garanke min kɔni ye camancɛ fanga Ibrahim Boubacar Keita k'a yira la k'a fɔ k'a dɛsɛra min ye jamana ye i b'a ye k'a fɔ ko caman b'a kɔnɔ minnu ma ɲɔgɔn sɔrɔ o tuma ko ka nɔgɔ bɔ kuma dɔ bɛ yen o tuma Ibrahim Boubacar Keita ko gɛlɛya y'a sɔrɔ lakanako la o tuma ko k'a fɔ ka jɛya bi kɔni ko ɲɛ sɔrɔl'o la ko ni ɲɛ kun sɔrɔla i bɛ ka tile la ko min bɛ fɔ bi ko kun tɛ fɔ sɛbɛnkɛla ko a ko min kɔni jamanadenw ye Garanke bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛra k'a fɔ ko wulibali don min kɔni ye sɔrɔsi tile maa min kɔni ye baara in daminɛ waati kolonɛli kun don an bɛ don min na ko bi a kɛra général d'armée ye n'o ye Asimi Goyita ye a n'a jɛɲɔgɔn a don an k'a ma ko les 5 colonels sɛbɛnkɛla ko Garanke i b'a ye k'a fɔ mara yɔrɔ minnu tun bɛ yen ni malidenw tun tɛ se ka se u y'o minɛ ka di Mali ma yɔrɔ minnu tun bɛ yen n'a bɛ jugu ka danganiya kɔnɔ u y'o minɛ ka di Mali ma min ye Mali sago kun tɛ Mali la cogo min na u y'o fana minɛ ka di Mali ma min kɔni ye Mali an kun b'an da don bara de kɔnɔ ka kuma u y'an dabɔ bara kɔnɔ an bɛ yɛlɛ sɛbɛsu sanfɛ ka kuma bɛ taa yɔrɔ min y'an ja sɛbɛnkɛla ko Garanke n'i y'a lajɛ Surasiw ye mɔnɛ min bɔ Mali la ko a tɛ se ka fɔ a dan na sɛbɛnkɛla ko o tuma ko k'a
fo k'a bɛɛ ma ɲa dɛ o tuma ko ka tiɲɛ fɔ grand guerre tiɲɛ fɔntiri ye k'a tɛ teriya sa min ye Sori de Mopti ye a y'a yira k'a fɔ ni lakana ko sira ɲana Mali kɔni k'a bila araye kan n'o ɲana o tuma ko gɛlɛyaw de dalen bɛ koyi malidenw bɛ kule la o tuma kule ninnu bɛna ban kuma jumɛn a ko min ye kalafiliko ye o tuma ko sɔrɔsiw kɔni tun y'a yira k'a fɔ léger report ye grand guerre ko kɔni fɔra jamanadenw b'a yira k'a fɔ a y'aw muɲu waatini an na tila ka kalafili labɛn o tuma ko dati ka don kalafiliko la an na to tan wa ko k'a fɔ ka nɔgɔ bɔ fɛn dɔ fana la n'i y'a mɛn k'a bɛ fɔ ko transition kɛra n dama ko y'a ye ko min banna dɛ ko transition min ma ban maa bɛ se k'o jaliko kuma fɔ wa o tuma k'a bɛna ban kuma jumɛn ko maa si t'a ban waati dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye transition ye o tuma k'o tɔgɔ ye min ye o de ye cɛmancɛ fanga baara ye o tuma k'o na to senna kudayi wa ko k'o ɲininkali kɛ e ka kuma tɛ ne ta tɛ Sori de Mopti ka kuma don sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye jamanadenw ye grand guerre i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya minnu datalen bɛ o tuma min ye hors constitutionnel ye i b'a ye k'a fɔ fo Mali ka bila o de minɛn kɔnɔ yaasa lafiya bɛ se ka na Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko o hors constitutionnel bɛna kɛ don jumɛn o ɲininkali to min bɛ yen min y'o kalafili bɛna kɛ don jumɛn o ɲininkali to min bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye jamana marabaaw ye i b'a ye k'a fɔ olu kɔni y'a yira k'a fɔ jamanadenw k'u muɲu hali bi o tuma grand guerre k'u b'a kan yaasa lafiya bɛ se ka ta ka di malidenw ma cogo min na o tuma k'u nakun ye o de ye ka lafiya di malidenw ma Sori de Mopti ale ka kuma bannen ye ne de bɛ ɲininkali kɛ ordre constitutionnel tun bɛ jamana kɔnɔ Ibrahim Boubacar Keita ala ma hinɛ ale tun ye jamanakuntigi ye malidenw wotera ye jɔn de ye o ordre constitutionnel tigɛ ka bɔ yen n'an bɛ cɛmancɛ fanga kɔnɔ bi ɲininkali gɛlɛn an b'a dulonnen to o tuma sɔrɔsiw ka tɛmɛ ni baara ye fo finibɔ fo nɛrɛbɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ nouvelle patrie kɔnɔ u ka bi bɔli don grand guerre hali bi i tigɛ don karamɔgɔ namu kalanden ko sa bɛ ka siran fabaga bɛ ka siran an tɛ tɛmɛ n'a ye an k'an ta kɛ cɔn kosɛbɛ général de division El Hadj Ag Gamu ko a ye kuma ta a ka population n'o a ka dugudenw ye ko k'a yira u la k'u yɛrɛ janya u k'u cɛ janya an juguw la sécurité la u kan'u kɛ bɔrɔkɛ ɲɔgɔn ye u kan'u k'u sigi kosɛbɛ ko tɛ dɛ i bɛna ye général de division El Hadj Ag Gamu El Hadj Gamu a ye kɔrɔfɔ ta kuma in a kɛra kunnafonidilaw de jɔlen ɲɛna k'o fara a ka duguden maaw kan kuma kɔnɔ a ko a ka dugudenw ma a y'aw mabɔ a y'aw yɛrɛ kɔlɔsi a kana gɛrɛ juguw la n'o tɛ n'u donn'aw la an tɛ se k'aw dɔn u n'aw bɔ ɲɔgɔn na a ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ hali n'u bɛ ɲɛnajɛ kɛ yɔrɔ min a kana se a y'u to u yɛrɛ la terrorisiw i bɛna ye an ka sɔrɔsiw fɛɛrɛ suguya dabali suguya bɛɛ minɛn sugu bɛɛ b'an bolo k'u kɛlɛ k'u ban diɲɛ kɔnɔ pewu o se b'an ye o minɛn b'an bolo k'a b'o fɔ population mɔgɔw ye mais k'u kana sɔn ka juguw dɛmɛ anw kan u kana sɔn u juguw da bɛ fɛn fɛn na u k'u yɛrɛ mabɔ yen na pewu parce que nin jugu kelenw olu de ye gɛlɛya jugu ta k'a ɲɛsin aw la maa b'o mɔgɔ sugu kɛ jɛɲɔgɔn ye wa général Gamu a y'a yira yakuma b'a la an ka sɔrɔsiw ale sɔnnen don u ye bi a sɔnnen don u ye bi sabu n'u wulila yɔrɔ min kɛlɛli la n'u m'o minɛ u t'a bila a nana ka na yira yakuma b'a la ko Gamu ko nin t'a siɲɛ fɔlɔfɔlɔ ye a ka nin kuma sugu ta ka ɲɛsin a ka population na n'o y'a ka sigida maaw ye ko a bɛ sanji 3 bɔɲɔgɔnko bɔ général Gamu k'a y'a ɲini a ka o maa kelenw fɛ yakuma b'a la bɛɛ k'i cogo dɔn o la sa i bɛna ka na ye min kɔni ye yakuma b'a la général Gamu a ka baara cogoya ye bɛɛ b'a dɔn ko maa min don baarakɛla don maa cɛsirilen don wa jamanakanu o cɛ don kosɛbɛ Gamu a somaw baganmaralaw don Gamu yɛrɛ ko a bangera san 1964 u k'a dugu u k'a ma ko Tidermen k'o bɛ ayiwa Menaka o cercle de fɛ yakuma b'a la Tuaregew don o la sa n'i y'a ko ta ka da ɲɛkɔrɔ san 1990 o y'a sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ka kuma don dɛ k'o y'a sɔrɔ Gamu a b'a san 16 la k'a taara ka taa fara armée kan n'o ye Libikaw ka armée ye ka taa n'o groupe n'u b'a fɔ ma ko Légion Verte ko o la sa ani cɛden dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan ye n'u k'a ma ko Iyad Gali i ye parti Gamu cɛ don ko san damadɔ a y'o kɛ baara kalanni n'u k'o ma ko entraînement Libikaw fɛ yen a y'i to de la sa fo ka na se kalo 6 bɔɲɔgɔnko ma a nana ka na Siri o Siri yen nɔ sa
ko force spéciale o tɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye kɛlɛkɛcɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ko a nana ka na wuli guerre la Liban ka u kɛrɛfɛla la ya kuma b'a la olu ni Palestine ka mankan a y'o fana kɛ o kosɛbɛ ko san caman tɛmɛnen kɔfɛ guerre la ko a nana ka na Libi ka waatinin kɛ ya kuma b'a la sɛgɛnnafiɲɛbɔ kɔfɛ Tchad ani Libi olu fana karilen ɲɔgɔn na a yer'o fana la Gamu k'a sɔrɔla k'i ɲɛsin jamanaba in na san 1988 o la sa k'o sɔrɔla rébellion Touareg de fɛ san 1990 ani 1996 k'o sɔrɔla a nana fara rebelliw kan n'o ye Azawadi maaw ye a ye waatinin ko la min kɛ a sɔrɔla ka i ɲɛsin Maliba la ka fara o kan ka kɛ anw ka cɛbɔ ye ya kuma b'a la ka kɛ cɛfarin ye ka kɛ cɛgɛlɛn ye Kidali sigi la bibi in na ale de bɛ gouverneur la Kidalikaw fɛ yen maa min tɛgɛnɔ bɛ sɛbɛn na Mahamani Touré ayiwa nouvelle région o maaw ka sɛbɛn kosɛbɛ Grand Gueye hali bi ne bɛ n tigɛ don min ye l'indépendant Grand Gueye maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ye ko Siyaka Tarawele Siyaka Tarawele kalanden don Grand Gueye a ko an ka taa jagokɛlaw ni usine-tigiw olu tɔgɔlasoba n'o ye chambre de commerce et d'industrie du Mali min ye kunu araba Grand Gueye b'a ye k'a fɔ n'o bɛnna kalo tile 19 o tuma min kɔni ye lajɛba dɔ kɛra ye lajɛ min n'o ye syndicat kura dɔ ka denkundi ye syndicat national des commerçants et contribuables ye n'an ko ma ko SINADECOM ye sɛbɛnnikɛla ko a ko cɛ ni musow ye ɲɔgɔn sɔrɔ sesi mun na Grand Gueye ni ka t'u da don ka syndicat kura ale bangeli la min ye kunnafonidilaw ye ka wele bila an ma janko diɲɛma bɛ se ka lakodɔn cogo min na sɛbɛnnikɛla ko min ye ko SINADECOM ye a kɛlen a bonya n'a karama tun bɛ maa min bolo o ye Bamakɔ gouverneur ba ye Grand Gueye n'i y'a lajɛ ale kɛrɛfɛ min ye jagokɛlaw ka ɲɛmayaso ma kologirin caman bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye kɛnɛ in kɔnɔnaw lajɛ min ye APCAM ye o tuma min ye o ɲɛmaaw ye olu tun bɛ kɛnɛ kan o ma tɛmɛ ka bɔ UNTM min ye a jala tun bilalen bulu fana kɔrɔ Grand Gueye ni ka tila ka fara direction générale du commerce et de la consommation de la concurrence fɛ Grand Gueye olu fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ni ka kɛnɛ jala ka munumunu k'a da maa wɛrɛ kɔrɔ n'o ye direction régionale des impôts ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye SINADECOM ye i b'a ye k'a fɔ u wulila min ye article règlement intérieur ye ni k'u da don a la k'a ɲɛfɔ maaw ye u y'a yira k'a fɔ k'a sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye jagokɛlaw ka nafa ni tɔnɔ o tuma k'a bɛna kɛlɛ de kɛ ka se ka ɲɛsin o ma yaasa jagokɛlaw bɛ se ka wasa cogo min na o tuma min ye syndicat minnu bɛ yen k'a bɛna dɔ de fara olu ka wulikajɔ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Mali ye région 19 ye nka min ye nin syndicat kura ye Grand Gueye ka a daminɛ o tuma k'a ni a ɲi nana ko ye sabu n'i ye ko taabolo lajɛ o tuma min kɔni ye région 8 ye o tuma k'a ani a bɛɛ olu kɔnɔna ka ban i b'a ye k'a fɔ k'a tɔw bɛna le don n'a nataw la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye SINACO dɛmu ye i b'a ye k'a fɔ u y'a ɲɛmaya ta ka di maa min ma Grand Gueye min ye jateminɛw kɔnɔna la o de ye secrétaire général n'o ye Cheikh Umaru Sako ye Cheikh Umaru Sako o tuma k'ale de y'a ɲɛmaaba ye sɛbɛnnikɛla ko Grand Gueye b'a ye k'a fɔ Bamakɔ gouverneur ye o tuma ale ma kɛnɛ sɔrɔ ale ka danaba min tun bɛ kɛnɛ kan n'o tɔgɔ ko Mangoro Konate o tuma ale kɔni y'i kanabɔ k'a yira k'a fɔ ale bɛ min fɔ syndicaliste ye o de y'u jɔyɔrɔ ye fɛn min ye ko baara kɛ min ye jamana ɲɛmaaw dɛmɛli Grand Gueye k'u jilaja u k'o baara kɛ jagokɛlaw ka nafa ni tɔnɔ bɛ sɔrɔ cogo min na u k'u jilaja u k'o kɛ wa ni jamana ye sariya o sariya bɔ a kan ka bato cogo min na u k'u jilaja u kana to batobaliya la o tuma l'impôt ni taxe minnu kan ka sara u k'u jilaja u k'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ o tuma bɛn ni kɛlɛ bɛ se ka sabati cogo min na u k'u jilaja u k'o kɛ o tuma min ye syndicat ka baara taamasira ye fɛn minnu ye u k'u jilaja u kana to kɔ o la o tuma Grand Gueye janko a dabɔkun ye fɛn mun ye nafa bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye Cheikh Umaru Sako ye n'ale ye secrétaire général ye n'o ye SINADECOM ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ min kɔni nin ko in ye Grand Gueye dɔwɛrɛ tɛ ko ye o tuma min kɔni ye commerçant dɔw bɛ yen i b'a ye k'a fɔ k'olu fanga ka fɛgɛn olu bolo man girin olu tɛ milliardaire ye olu ka baara ye débrouiller o tuma k'u na ko bɛɛ lajɛlen kɛ Grand Gueye janko olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka regrouper ka taa Dubaï ka taa jɛ ka sanni kɛ ka na conteneur kelen kɔnɔ ka regrouper ka taa Chine ka sanni kɛ ka na conteneur kelen kɔnɔ walima ka taa diɲɛ fan wɛrɛ fɛ
min ye nin baara in ye i b'a ye k'a fɔ k'u y'u hakilina ta min ye Sina Dekom ye Garange k'a bɛn'o baara kɛ ka ɲɛsin jamana ma o tuma min ye juraw ye n'u taara minɛn ta ka na n'a ye yaasa u bololankolon kana bɔ cogo min na u ka kan ka sɔrɔ min k'a kɔnɔna la k'u na ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka ɲɛsin o ma o tuma min ye jagoko ye Garange ka da la k'a fɔ k'u bɛ jago dɔn k'u b'a taasira dɔn sabu k'u ka diɲɛlatigɛ baara don o tuma k'u tɛna fili o baara kɛcogo la o tuma min ye commerçant ye k'u ka danaya d'u kan ni Ala ni Kira sɔnna ma k'u tɛna bɔ commerçant jigiya kɔrɔ min ye jamanadenw fana ye k'u na ko bɛ kɛ ka nisɔndiya ta k'anw sɛgɛrɛ yaasa minɛn ka sɔrɔ Mali kɔnɔ minɛn kana manqué abada Seku Umaru Sako a n'a ka jama o tuma k'u ye baara kura daminɛ n'o ye Sina Dekom ye o tuma ko bɛɛ ka jɛ ka dugawu k'u ye kunnafoni filanan ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ Siyaka Tarawele kalanden don ale ka sɛbɛnni don ko Siyaka bɛ fo i tɛgɛ don ne ka n tɛgɛ don ni ye n tɛgɛ don yakuma b'a la n bɛna ka na a fɔ aw ɲɛna namu indicateur renouveau o don ale de kumalen don a ko cogo di ayiwa ko gouvernement conseil communal damadɔ bɛ yen Tombouctou Bɛr ani Garganda u y'a walankata po n y'a kɛ po de Ablaye Mayiga Ablaye ti tulonkɛ o conseil mun da kolon cira a ka ca sa dɛ Ablaye bɛ yɔrɔ yɔrɔ Bamako ba la a ka ca la kibaru walankatali a dun tɛ sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ i tɛ fɛn mɛn i bɛ ko k'i yɛrɛ sago ye i bɛ kasabi ŋanamu i tɛ maa jaabi ka ɲa a tila bɛɛ bɛ sɔrɔ o de fɛ ayiwa minisiri a ka fɔ la kelen yakuma b'a la ka nin conseil damadɔ ye k'u walankata k'u bɔ yen pewu sariya dun de y'a jira yakuma b'a la sariya min n'a numéro 2023 004 marisi kalo tile 13 san 2023 u ka code collectivité territoriale o b'a jira yakuma b'a la u ka article 8 o fana kɔnɔ yakuma b'a la conseil communal ko a bɛ se ka dulon komi a bɛ se ka ci cogo min o ye fɛn fila ye dɛ ka dulon wala u b'a ci ka suspend kosɛbɛ walima ka dissous sige n'i y'a ta k'a ko da ɲɛkɔrɔ conseil communal ayiwa i bɛna ka na ye u ka baara u ma u jɔ o baara minɛn de kɔnɔ sabu maire yɛrɛ o tun kan ka sɛbɛnni kɛ yakuma b'a la sɛbɛn min n'o ye jaabili ye a m'a kɛ n'a dun tun y'a kɛ a kan ka taa di jamana ka lasigiden min bɛ u ka yɔrɔ la i b'a di o den ma o fana kan k'a lajɛ a b'a bila ka taa yɔrɔ min a b'a bila ka taa min na minɛli ka kan n'i y'a ko da ɲɛkɔrɔ i bɛna ye conseil communal n'o bɛ Tombouctou a conseil ka taa se Berta ma ani Gargando k'u ye waleyaw de kɛ waleya min n'a cɛ ka jugu k'olu tun tɛ ye u ka bureau kɔnɔ u tɛ ye u ka dugu yɛrɛ la ko maa bɛ se k'a fɔ ko ni jugu yɛrɛ tun ka surun wulikun bɛ ninnu na koyi kasabi ŋanamulen u ka baara y'o ye réunion min kan ka kɛ kalo saba o fana tɛ kɛ o tuma o bila kun ye mun ye ɲininkali gɛlɛn n'i t'a kɛ i bɛ bɔ yen ɲininkali gɛlɛn kosɛbɛ o la sa i bɛna ka na ye u kɛn bɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen k'o jɔ u ka yɔrɔ la u ka services sociaux u n'olu yɛrɛ fana tɛ ɲɔgɔn ye yɛrɛ kuma tɛ k'u dɛmɛ population u tun bɛ degun de kɔnɔ ni maa ninnu bolo wa mission min n'o fana kɛra vérificateur général fɛ u m'olu yɛrɛ fana ka baara yɛrɛ u m'o ta k'o don ba la a ma don ba la fiyewu hali yɔrɔnin kelen o taara ka taa jatebɔ fɛn fɛn kɛ u ma kala don ɲin na ka bɛn n'a ye o la sa faamaw kɔni fila t'olu fɛ koyi i sigikun ye min ye n'i t'o kɛ o fana bɛna ni olu fana tɔgɔ tiɲɛ sabu population fana b'a fɔ ko ninnu bɛ k'a kɛ faamaw n'u ɲɛ b'u la faamaw tɛ kuma k'u sen b'a la k'u bɛɛ da bɛ fili kelen na Ablaye Mayiga premier ministre non ale t'a bila ka suma dɛ Gargando Tombouctou Bɛr u ko a mairie a n'a ka nbɔlɔnfɔ k'u ka bɔ yen maire ni bɔlɔnfɔ k'u ka minɛnw cɛ pewu délégation spéciale bɛ na ale sanfɛ u ka corps collectivité territoriale o y'a jira sɛbɛn bɔba Y Dumbuya ka bɔ l'indicateur de renouveau kɔnɔ Garange maire minnu filɛ nin ye u ka maire sigiyɔrɔ la Garange b'a ye k'a fɔ u sigira sen kan a kalafili kɛra san 2016 Ibrahim Boubacar Keita ka fanga kɔnɔ Garange u ka mandat banna san 2021 maire o maire filɛ nin mairie kɔnɔ Mali kɔnɔ Garange u bɛɛ ka mandat bara 2021 an bɛ 2025 la donc o b'a jira k'a fɔ min ye san 4 farankan maire b'o de kɔnɔ nin waati la u ye mandat kelen wɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ min ye farankan na k'a sɔrɔ kalafili ma se ka labɛn o tuma n'a dun ma k'a fɔ ko mandat banna o tuma maire o maire n'a yera k'a fɔ dysfonctionnement o bɛ e ka commune kɔnɔ
i tɛ ka baara k'a kɛcogo la min ɲinini fɛ n'o ye k'a décharger min ɲinini fɛ n'o ye collectivité baara ye n'i ma k'a kɛcogo la sariya b'a yamaruya e ka taa ka bɔ yen sabu e tɛ mandat kɔnɔ bilen maa wɛrɛ bɛ na ka se ka n'o baara kɛ. donc u b'i wele dɔrɔn ka bɔ nin ma. officiellement mandat banna mairie bɛɛ yɔrɔ Mali kɔnɔ kabini 2021 tiɲɛ u bɛɛ bɛ farankan plus de la o tuma farankan in kɔnɔ sigikɛ bɛ ka bɛɛ lajɛ i tɛrɛntɛra dɔɔni dɔrɔn e bɛ taa ka bɔ yen délégation spéciale bɛ na parti o tuma ala ka ɲɛ ala kana an tɛrɛntɛ maa tɔ minnu bɛ yen ala kana an tɛrɛntɛ yarabi ala ka ɲɛ bolo yanni kalafili waati cɛ o tuma grand ke an bɛ taa an bɛ directeur fan fɛ an bɛ tila ka segin ka na kunnafoni tɔ fɛ grand ke n taara n nana datigɛli wɛrɛ t'o la n balan tɔgɔ bɛ di n bala a ɲɔ ɲalen don halisa an kɔni an ye kalikan min di maaw ma an t'o bila fo Jakarija kɛnɛ kan Boy Jabate an bɛna kuma ji de kan ji foroko mani n'u k'a ma ko ji sase tiɲɛ yɛrɛ la a kɛn bɛ n ta si dɔn de a dilancogo maaw ko k'u t'a dɔn a bɛ bila mana kɔnɔ cogo min maaw ko k'u t'a dɔn ji nin ye dilannikɛla ye ji nin ye feerekɛla ye a bɛ kɛmɛ soroba ɲami ye i bɛna ka n'a ye a mɛ yɔrɔ min na ko sisan ji feere kɔni n'o ye ko a kuma ko jisumani maaw kɔni bɛ k'a feere a kɛn bɛ jagojiya ye u bolo dugu fan bɛɛ jagojiya bɛ u bolo a kɛn bɛ ko ye i b'a fɔ ko kokura sigilen an da la k'a sɔrɔ bila ko tɛ ji minnu n'u bɛ mana kɔnɔ i bɛna ka n'a ye ayiwa ko a baarakɛyɔrɔ o camanbaden de dayɛlɛlen don an bara bi a ɲɔ ɲalen don fo ka taa dama tɛmɛ kojugu o la sa i bɛna ka n'a ye a bɛ faaba kɔnɔ cogo min na a b'an ka dugumisɛnw yɛrɛ fana la ten ya kuma b'a la ko bɛɛ kɔni bɛ k'i ta sɔrɔ a la bɛɛ bɛ k'i tɛgɛ mugan i t'i da mugan a la sisan an bɛ yɔrɔ min na komi sisan o la sa a feerebaw tiɲɛ yɛrɛ la u kɔni b'a feere nka a ka ɲi wa a ma ɲi wa a kɛminɛn ka ɲi wa a kɛminɛn ma ɲi ɲininkali gbɛlɛ o la sa u kɔni u bɛ k'u ka sɔrɔ k'a la koyi a ma ɲi o a ka ɲi o an kɔni b'a san o la sa i bɛna ye feerekɛ dilannikɛyɔrɔ usine o de walankatalen don jamana fan bɛɛ lajɛlen la i bɛna ye ko ji ninnu minni k'a n'a kɔlɔlɔ de fana bɛ ɲɔgɔn na i bɛ se k'a min a ka sanu wa a man sanu wa a bɛ se ka bana yɛrɛ se buna hadamaden ma sabu e tɛ se ka tigɛ kan k'a fiyewu k'a fɔ ko n ye fɛn min san nin ye k'a saniyalen don mɛ i kɔni ɲɛ b'a la ji de don a bɛ kɛminɛn kɔnɔ minɔgɔ b'i la i b'a fɛ k'i ka minɔgɔ k'a bɔ i la o la sa i bɛna ka na ye o de la maa caman donnen bɛ a feereli la u t'a ɲini k'a ɲɛdɔn fɛn sanuman don fɛn sanuman tɛ olu kɔni ka foyi an k'a feere dɔrɔn wa dilannikɛlaw caman y'o de fɔ o bɛ yen u bɛ taa ta ye dɔrɔn ka sugu minɛ n'a ye ka dugu minɛ n'a ye hali dugu taa sira u b'olu minɛ n'a ye o la sa i bɛna ka na ye ko nin ko k'a kɛ mɛ gɛlɛya ye koyi surtout n'i y'a ko ta ka den ɲɛkɔrɔ i bɛna ka na ye Bamakɔ dɔ de ye ka fara jama kan n'o dun kɛra ji a ɲinibaga de bɛ caya minɔgɔ b'a minɛ an b'a min tile ka boli tile ka kalan o la sa i bɛna ka na ye ko de kɛn bɛ k'a tɔ ka ɲɔ ɲa an ka jamana a kɔnɔna la jiko in ala la ko a ko ka gɛlɛn i bɛna ye ji ɲuman an bɛ k'o ɲini sanga ni waati dɔ bɛ ka fara jama kan dɔ bɛ ka fara sigidaw kan ji ɲuman a bɛna an labɔ wa a tɛna an labɔ wa an tɛna se k'a dɔn o de la sa jiko kuma in a walankatalen k'a fɔ n'an m'an kɔlɔsi a bɛna ka na dangari an ka kɛnɛya la u y'u to de la sa ka taa se lɔkɔlidennin dɔ sigilen ma k'o ɲininka yafuma b'a la o kɔni ko hippodrome na ko ale b'a san ko k'a min ale t'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn a kelen tɛ o kosɛbɛ an bɛɛ don ni minɔgɔ kɔni y'ale minɛ ale b'a san k'a min maminɛ o kɔni tigɛlen don a kan i b'a ko kuranɛkolo o fana ye lɔkɔliden ye u y'o ɲininka o ko a jɛlen tɛ ale kɔni b'a min k'a ka minɔgɔ ban ko wa ko hali n'ale b'a ka furakisɛ kunu so k'ale bɛ ji in de san ko k'a ka furakisɛ kunu ne ko tiɲɛ yɛrɛ la a kelen tɛ dɛ ale sɔnna n'a ye an bɛɛ b'an ta n'a ye kosɛbɛ o la sa jiko in ni faamaw ma wuli ka ngara da a ko la a ka dɔn minnu ta saniyalen a ka dɔn minnu ta ma saniya u k'u bɔ ɲɔgɔn na ji an k'a san an k'a min sabu an tala de don ni faamaw ma wuli tiɲɛ na dankari bɛna kɛ an ka kɛnɛya la sɛbɛnfura in an y'a bɔ filasi de kɔnɔ o ka bi bɔli grand que i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ ne bɛ n bolo don
le soir de Bamako Grange mami ya sabatro ko Yusu Konate Simbo Grange ako ni sebani mandi sabu ni abe fo yoro munako alaka balo Grange abe fo yoro kele na alaka hinala alaka na chejanya nonte adon sebalite sebani kala ko ako dabe mami tala o de ye Mali sinima bola ngana bado no ye Solomani Sise sebani kala ko ako Mali be sanga kono be Mali be kinikini kono be Mali be falala minye sinima bolo ni ɲɔgɔn cɛ sabu ni y'a lajɛ min ye ni cɛkɔrɔba in ye Grange i ka d'a la k'a fɔ ko Bamakɔ ka don a yɛrɛ bangera avril kalo tile 21 san 1940 a bangera Bamakɔ cɛmancɛ la yan min ye Masa Solo n'o ye Solomani Sise Grange i b'a ye k'a fɔ kabini Anjini sɛbɛnnikɛla ka kuma fɔcogo don a ye min ye seko ni dɔnko n'o y'an ka laadalakow ye a y'olu kanu min ye filimu ye a y'o fɛnɛ kanu Grange i b'a ye k'a fɔ a taara o lakɔliso la min ye Moscou jamana Institut National de la Cinématographie de Moscou Grange a taara ye ni ka to diplôme salo kana n'o ye o tuma min ye san 1970 Grange a nalen jamana in kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ministère de l'information a sina ka taa ye ni caméramania jalan ye Grange i b'a ye k'a fɔ k'a to caméramania la min ye hakilinaw nana dɔɔni dɔɔni Masa Solo a sina kɛ wuli k'i jɔ min kɔni ye projet dɔ ye n'o ye a ka premier moyen métrage i b'a ye k'a fɔ a nan'o sigi sen kan min kɔni ye tile 5 bɔɲɔgɔnko ye sɛbɛnnikɛla ko o baara in bɛɛ lajɛlen kɛra san 1972 sɛbɛnnikɛla ko o de kɔni kɛra baaraw dayɛlɛlen sa Masa Solo bɛ taa cogo min na a bɛ taa ten i b'a ye k'a fɔ hakilinaw bɛ fara fara ɲɔgɔn kan o de kɛra sababu ye min kɔni ye filimu ye a sina ka na a bolo ta ka d'a kan min kɔni ye hakili jagabɔw ye ka se k'o baaraw kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ a ka baara dɔ bɛ yen filimu dɔ bɛ yen n'o tɔgɔ ko Baara Grange b'a ye k'a fɔ a y'o sigi sen kan 1978 o tuma min kɔni bɛɛ y'o filɛ o kɛra wasa kɔnɔna la a ka filimu wɛrɛ bɛ yen n'o ye Fiɲɛ ye Grange o sigira sen kan min ye 1982 o fana kɛra wasa ni kunnawolo ye sɛbɛnnikɛla ko min ye étalon d'or ye i b'a ye k'a fɔ Grange a taara n'o ye Fesfako kɛnɛ kan min ye Burkina Fasokaw fɛ yen o kɛra wasa ni kunnawolo ye a ye trophée saloni ka na n'o ye Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ a ka filimu wɛrɛ bɛ yen n'o ye Yele ye san 1987 o fana kɛra Balangɛɲɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye i b'a ye k'a fɔ Festival de Cannes ye min ye nanzaraw fɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a taara o fana jɔnjɔn cɛ ka na n'o ye a ko min ye Solomani Sise n'o ye Masa Solo ye Grange b'a ye k'a fɔ nanzarala tɛ yen farafinna tɛ yen a ma taa yɔrɔ min na kunnawolo bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la min kɔni ye trophée a taara o salo ka na n'o ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ka trophée wɛrɛ lajɛ n'o ye Karosi ye Grange b'a ye k'a fɔ ale tun tununa waati dɔ la n'o ye Karosi d'or ye a taara o fana ta ka na n'o ye ka bɔ Faransikaw fɛ yen min kɔni kɛra kunnawoloba ye sɛbɛnnikɛla ko n'i ye Masa Solo la n'o ye Solomani Sise Grange ko maa de bɛ misali ta a ka filimu ko la n'o tɛ ale tɛ misali ta maa kan a ka san 80 san 4 ɲɛnamaya kɔnɔ Grange b'a ye k'a fɔ k'a ye hakilina mun ta filimu ko la min ye seko ni dɔnko ko la k'a tɛ se ka fɔ ka s'a kundama la min ye Mali ye kuma ko maaba dɔ taara i da dɛ an ka yiriba dɔ binna nin ye bibliothéque de ye i b'a larawuli k'a ban i tɛ tila a la sɛbɛnnikɛla ko min kɔni y'an ka sinema bɔlaw ye k'u bɛ kinikini kɔnɔ a ko n'i ye Burkina Faso lajɛ n'o ye Fesfako ye min ye Solomani Sise ye ale kɔni de tun wele n'o ka kɛ jury ye Ala ma sɔn maaw b'u ta la Ala b'a ta la n bɛ nin kɛ bi n bɛ nin kɛ sini ni masa Aramani ma jɛn n'a ye abada a tɛ kɛ min ye Solo ye Ala tun ye waati min na tigɛ o de dafara kunu o tuma kunu wula fɛ a ka sanga sina ka santalama ko Masa Solo tun bɛ diɲɛ na sɔgɔmada fɛ wula fɛ Masa Solo ye diɲɛ to n yɛrɛ bɛ dɔɔnin dɔn ka sɛbɛnnikɛla ka kuma kɔfɛ a den dɔ sababu la n'a ye baro caman kɛ a ka baro ka di de n'a kumana ka kuma hali t'a fɛ a ka kuma dabila sabu fɛn kɔrɔ don fɛnba don a bɛ kodɔn a ye kow ɲɛɲini maa min b'o kɔnɔ Grange ni Ala ye garisɛgɛ don o fɛ baro la o tuma Ala y'i sɔn fɛnba la tiɲɛ tun ye bibliothéque ye dɛ wa den 2 bɛ yen olu fana bɛ filimu kɔnɔ
ayu entraîner ka ban k'a fɔ ko masa solo taara ko film ko banna ka so kɔnɔ ti mago la film bɔlɔ kɛ bɛ k'a du kɛ dɛbɛdɛbɛ den bɛɛ bɛ film bɔ la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ sɔrɔ de Bamako kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don waati korona ka ban an na bi ta bila yan an bɛ Jakite k'a fɔ ka waleɲuman dɔn cɛ kelen bolo caman bolo bɛ nɛgɛ la bolo bɛ YouTube la o kuma k'a fɔ ka waleɲuman dɔn min ye Grand Gueye ka taa bila Buwa Jabate de bi kunnafoni lase ni Ala ni kira sɔnna ma sini min ye Daba Tunkara ale ka fatiya juma fatiya maaw k'u labɛn ka bɛn n'a ye ni Ala ni kira an bɛɛ b'a minɛ ne dɔrɔn tɛ dɛ e yɛrɛ b'a minɛ wa a bɛ minɛ Daba ka fatiya bɛ minɛ dɛ n'i ma mun ɲɛ la yaa o kuma i bɛ tɔgɔ wɛrɛ b'a kɔnɔ Grand Gueye o kuma ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa salam